premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi ar-Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal qatim lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi aka qadrihi wa miqdaril azim. Alhamdulillah, mbadu ambe awfo niye andone anga émission kono noye sekoni dongo walanda di alekene emso misigile au yiri lakalali de kan aninga seka yireya ka sangorota ka valere yira golo fimu yere la mimba ko amseka so anyire ye mon fin seka ke fuyi nyana yere ko wadonda la biye folo o de adama den ka da yere la ka so yere ye o korote ikatige mugore la o korote ikaba yere la o meni so na femore mugore katige yere la wala ka ba yere la o de nani faiblesse tani na la ma farika e ka boli yere la ka ki yere sakoyi abigelea parce que toujours ils sont ne munu ye katemi yere ka olu de tabi du kuna katema ale ere taka o ede dumere bi ta valoriser olu ka soro kana valoriser ife olu ku ta valoriser sangami ebi ki tala bosi o sanga ebi ki tatinye o sanga a nala ma farika bara abigelea o kumu kono emission misigi anga kungo kono yiruka anga sokono dabaw kungo kono bakaw ala toho turabu anna fawka kademsen ani haklitigu lakunu kasiku blaka recherche ke donina nyuma olu siraka fasi bebe donina ni recherche ke doni minka anyuma nyini siraka ibodo opma ni recherche ka koti do infana nyini siraka ibino fana do ni doni re tatwe o opma na jiere be fenda madobulu bi kenya sabatile khofe kadwa ni barka faraka ni bi dine mina ko mne ni sebe nafulo jena tige bobulo bi o nafulo ko o nyenyini ni kama mo chama nga dine tiena mo chama duna dado fe dajugu bawere do o mai fen soro una ala fana chechena munyake uyu jigia semesira munuka ka fokolu bise ka nyinebo olu yere ka fotugolu yi o sirote anyinebo siroye odla nyire shesuke fengu fembi ke bita nyini juguma siraka annana soro anyuma siro bi olu fanga kapu kateme juguma sira nu yere ka soro siraka nyuma siro bi imugo be ka ke mi yere toy na baro kera ka dima ibi koyi sitigetala ulu din fakatala wali din fakatala
ti se bagan ni tonyo togo jugu sugu do be o tala ala togo bi dese muna fui e bi fen o fen ke bi kaba o la ko bi se ka ko bake o na ka ko bake jonyo da jonyo hakili dilan ko do la o bi ka marché ni nimi jonyo nindo la Allah de do o kuma na ni mi ma se ka ala ta do mi ma se ka nyuma jelen do o kuma na o bi na ni sira nunyi asira jelu be 100% akoni mbambulo nanya baraka kadima ibi jien nema minyini ibasoro ibona ubasoro ere bi ka nyinema ya ka herela ka klaka ala sura herela here de here mi kote here werela me here o here bi kote bonena imana toro tugo khana do dafe o do de farato e ka toro ka o ti femboto ya lade o kuma nawun na ko be asira tigawla ay wuli ka sinyu masiroma nasiru siroma o ye here awma katema kata tu siraw ko mun bobla cinimuna ani violence feuna minun conséquences bebe tla ka laba ka se ka o yeruma mamba ni Allah taala fe mi fora ala ka famya ko mandama ni bi na fulo de no fe adaw yelele ni yi kana tire do sira jugu fo ikono asira nyumbe haza wassalam ala ka sigurayra